An filɛbagaw ani an lamɛnbagaw Jani.ml FM filɛbaga n'a lamɛnbagaw Mali kɔnɔna ani Mali kɔkan na maa minnu sɔgɔlen don an na bɔlɔlɔ siraw fɛ k'u bɛɛ lajɛlen fo Radio Star FM 92.4 FM Bamako kɔnɔna na 90 FM Sikaso kɔnɔna na min ye Excellence FM Uleyi FM ka taa se Bafulabekaw ka radio so ma n'o o ye Bafulabe radio ba ye sa k'an b'olu fana maaw fo Kayi kɔnɔna na Radio Santoro kamolu fana mɔgɔw bɛɛ lajɛlen fo Sankaw olu fɛ Ture n'a ka maaw Parisi Tomiya kɔnɔna na an bɛ ninnu bɛɛ lajɛlen fo minnu sɔgɔlen don an na bi wulada in na kunnafoniw ni o ye nɛgɛ kanɲɛ 18 kunnafoniw ye sa o bɛ tali kɛ an yɛrɛ fɛ yan Gawokaw olu y'a jira k'a fɔ ko funankɛni 7 ko olu kɔni fara Bamaciwale ni ɲugawale kɛbaw fɛ Gawo masuruna na kibaruya in ale kɔni sɔrɔla bɔlɔlɔ sira fɛ ale ni Gawo radio so dɔw bɛ olu fana ye kibaruya in sɛnsɛn halisa min ye fanga tigilama minnu bɛ Gawo kɔnɔna na olu kɔni ma ɲɛ sɔrɔ a ko in na fɔlɔ maa 7 min fatura fana u y'a jira k'a fɔ ko a maa ninnu fana ko u bɛ k'a lajɛ k'a dɔn k'a fɔ maa sugu minnu don waleya in kɛra fa min kɔni fɛ u y'a jira k'a fɔ ko Bamacɛwale ni ɲugawale kɛbaw ka wulikajɔ o ka ca o yɔrɔ la kosɛbɛ nin waati in na armée ale ka patrouille aérienne n'o ye ka munumunu salo kɛ ni pankuru ye Mali fantan ani 4 fɛ o fana bɛ senna Mali ale dugu ka dɔgɔ bi min ye finitigiw ye u tɛ ka se ka u ka baaraw kɛ yɔrɔ min na yaasa basigi ni lafiya o bɛna na cogo min na kibaruya kɔni an sigilen k'o kɔnɔ ka bɔ armée ale yɔrɔ ka kɛ ni a ka nin nɔn fila nin wagati ninnu wulikajɔ ye Segukaw fɛ yen u y'a jira k'a fɔ ko Segu dɔgɔtɔrɔso la n'o ye Famori Dumuya ye ale kɔnɔna na k'u taara maa dɔ kɔni minɛ maa in tɔgɔ ye ko Bubari Fofana a si bɛ san 59 na maa min don ko a bɛ Kolongo Masina ale kɔnɔna na n'i y'a jateminɛ sa ko maa in yɛrɛ a ba o ye Amadi ye a yɛrɛ a ka Amadi ale ni Ayaba olu de den ye a ye u y'a jira k'a fɔ ko baganjagola don ko a kɔni joginnen de nana ka na furakɛ nin waati in na min ye Segu dɔgɔtɔrɔsoba kɔnɔna na finitigiw kɔni taara minɛ ye k'a to furakɛli de senfɛ ko sabula bingaliwale fɛn fɛn kɛra nin waati laban in na Segu ni Masina maraw kɔnɔna na kamalen ko a sen yera a bɛɛ lajɛlen na wa nin waati laban in na fana ko a joginna kɛlɛda de la a y'i munutu o de senfɛ sa k'i den ka na Segu dɔgɔtɔrɔso kɔnɔna na k'a bɛna a yɛrɛ furakɛ Mali wolomasiri tabaw ale ni sɛgɛsɛgɛlikɛla minnu bɛ Segu kɔnɔna na u y'a jira k'a fɔ ko maa kofɔlen kɔni ko Bamacɛwale ni ɲugawale kɛbaw don sabula hali garde nationale olu ye binni min kɛ Sayikaw fɛ yen a sen yera o la nin waati laban ninnu fana kɔnɔna na min ye bingali minnu fana kɛra a sen yera olu bɛɛ lajɛlen na hali san daminɛ in na fana jan caman dira min ye Fofanakɛ in ye ko a sen bɔ o la wa o de dɔ senfɛ sa a nana jogi u nana n'a ye Segu dɔgɔtɔrɔso la ko ka se k'a furakɛ douanelakaw olu ka wulikajɔ u y'a jira k'a fɔ ko sɔrɔ min kan ka kɛ k'u y'o sɔrɔ fo ka tunɔkantunɔ sefa wari miliyari 37 n'a kunkanfɛn sɔrɔ k'o bila Wagande kɔnɔna na douanelakaw kɔni y'a jira k'a fɔ ko bɛ se ka na yiriwali siraw ye min ye dɛmɛ ye ka ɲɛsin jamana yɛrɛ Wagande ma kibaruyaw y'a jira k'a fɔ ko min ye cybercriminalité procureur ale fana tun bɛ kunnafonidilaw ɲɛkɔrɔ nin dɔgɔkun in kɔni kunu min ye Dr Amadu Kulubali ye ni ale yɛrɛ a ka baaraw bɛɛ lajɛlen tali baara kɛ kunu a y'a jira k'a fɔ kɔni ko ka kɔn sa ale tun ye baaraw daminɛ cybercriminalité ɲɛmaaba n'o ye procureur Kulubali ye ko maa si tɛ bi min bɛ kaso la k'a fɔ ko o ye waleya kɛ ko min ye waleya min ye ko o yi i kumakan fɔ ko o de don ko kumakan ninnu maaw bɛ se k'u hakilinaw di ko hakilinaw kan ka kɛ bɛrɛ kɔnɔna na ale ka baara tali ni sisan cɛ sa ko ale kɔni sera ka sɛbɛn minnu sɔrɔ n'o ye maaw ka laɲini o ye 232 ye o kiiri kɔnɔna na sa 28 o kɔni kiiri kɛra ka ban min ye 14 ye o bɛ sɛgɛsɛgɛlikɛlaw bolo ale ka yɔrɔ la a tɔ ko deliliw kɛra o la min ye médiation pénale ye o y'a to mɔgɔ dɔw olu sera ka bila nin waati in na fana an ka ndolatilaw
olu kɔni sigi kɛlen no k'olu kɔnɔsa ko olu kan ka taga kɔdiwarikaw fɛ yen jamana caman kɔni sera kɛnɛ kan ka ban nka bi mali fangata sɛgɛ u kan ka bɔya k'u kunda kɔnɔwari kɔnɔna kan o hukumu kɔnɔna na sa min ye Eric Segu Seli ka cɛdenw ye maa 27 don gardien 3 kɔni b'a la min ye mali yɛrɛ ye kɔdiwari coupe d'Afrique n'o ye coupe d'Afrique yɛrɛ tako 34nan ye nin ye mali tako 15nan de ye coupe d'Afrique ale kɛnɛ kan min ye yan balɔntana min bɛ so yan o maa kelen pe dɔrɔn de taara Eric Segu Seli fɛ ka don a ka nin cɛden ninnu na dulatala 13 bɛ yen ni y'olu siɲɛ fɔlɔ ye olu ka ye coupe d'Afrique ale kɛnɛ kan Bubakar Dumbuya b'o la Siku Ɲagate Musa Jara Amadu Dante Kamori Dumbuya Bubakar Traoré Seku Koita ko wa olu fana kɛrɛfɛ min ye maa caman ye olu jogina nin waati laban ninnu na wa fana k'u b'a jira k'a fɔ ko dɔw bɛ yen n'o ye sifin dɔw ye olu fana kun se ka ye ndolati tɛmɛnenw na n'olu kun jogina Nɛnɛ Dorjires b'o la Fuseni Jabate b'o la Ibrahim Sisoko b'o la Lasine Sinayogo Yusuf Ɲagate Serin Dugure ko olu bɛɛ lajɛlen kɔni bɛna na fara maaw kan sa maa minnu bɛ yen n'olu kɔni delilen don ndolati ale kɛnɛ na kosɛbɛ n'olu ye kɔrɔbalenbaw ye Gambi kunnafonidilaw y'a jira k'a fɔ ko Gambi olu ka joueur kɔni ala de y'olu kisi u ka pankuru wulila k'a b'a kunda Kɔdiwari ka pankuru in banna pewu o de senfɛ sa u segira ka na nka yan'o cɛ ko min ye joueur ninnu yɛrɛ kun n'u ka entraîneur n'u ka degekaramɔgɔw kun bilara ɲɔgɔn na ka sababuya kɛ musaka ko ye musaka min ko n'o ma d'u ma k'u tɛ taa nka kunu ko ala de faral'u kan nɔ tɛ kɔni k'u ka pankuru kun bɛna na bin a taatɔ Kɔdiwarikaw fɛ yen équipe caman olu bɛ ka se Kɔdiwari an ye Cameroun ka jigili ye bi kunu Ghana ale ni Senegal olu fana sera kɛnɛ kan bi wulada in na ko caman ba de bɛna na jigi i n'a fɔ Aigle olu minnu ni Asimi kan ka ɲɔgɔn ye a ka drapeau d'u ma ka sɔrɔ ka taa Mali kɔnɔna na hali bi katikaw fɛ yen min ye carburant ye n'o o ye essence walima gasoil ye o litiri 1400 o de minɛna polisilakaw fɛ maa minnu ni sigana yer'u la k'a fɔ ko u bɛ ka taa ka taa di bamancɛwale ni ɲɛgɛwale kɛbaw ma sɛgɛsɛgɛli kɔni bɛ sen na ka ti ale polisiso o hukumu kɔnɔna na Sadi parti ale tiliko kuma min kun fɔra ni o plainte donna contentieux de l'État fɛ k'o kiiri bilalen don nin tubabu kalo kura tile 12 la min ye laɲini ye ko o kɛra Sadi ale bɛrɛbɛrɛlitɔ maaw fɛ n'o o ye u ka lafasali jɛkulu ye k'a jira k'a fɔ ko k'a bɔ a dɔgɔkɔrɔ yaasa u bɛ se ka u labɛn cogo min na école karamɔgɔ 2 minnu n'o olu tun minɛna Masinakaw fɛ cɛlakaw olu ka yɔrɔ la Masina cercle kɔnɔna na janvier kalo tile 3 tɛmɛnen ministre de l'éducation y'a jira k'a fɔ ko u kɔni bilara ko sabula ko min ye maa ninnu ye n'o o ye Saka Kumare ale ni Lasine Traoré k'u y'u yɛrɛ sɔrɔ wa k'u bɛɛ lajɛlen segira ka t'u ka kalanso la n'o ye cɛlakaw fɛ yen u bɛ ka baara kɛ nin waati in na Seko ni Dongo ale dusu kasilen don nin waati in na an ka jamana kɔnɔ Seydou Touré ni bɛɛ lajɛlen b'a wele ko dugutigi ala ale ka kalifa minɛ a la kunu Seydou Touré yɛrɛ tun bɛ baara kɛ ORTM kɔnɔna na min ye maa min don a jɔyɔrɔ bonyana kosɛbɛ ɲɔgɔlɔnko la an ka jamana kɔnɔ ɲɔgɔlɔnbɔla minnu bɛ yen ni olu ye ɲɔgɔlɔn kalan kɛ an ka ekɔliso la n'a bɛ fɔ o ma ko INA a bɛ olu la ale ni ala ma hinɛna Hélène Jara olu de kɔni tun bɛ gimba ninnu ɲɛ kalan ale hukumu kɔnɔna na nka u bɛɛ lajɛlen tilara ka ɲɔgɔlɔn baaraw kɛ ɲɔgɔn fɛ Mauritanienkaw fɛ yen an ka maa min bɛ yen ni o minɛnen don ka bila kaso la n'a tɔgɔ ye ko Yaya Cissé ni ale yɛrɛ kɔni minɛna k'a bila a si kaso la ko la n'o a yirala k'a fɔ ko Mauritanie jamanaden dɔ k'o kɔni ko a kɛra o sata ye ko wa ko maa in ko halisa k'a bɛ kaso la a kɔni y'a jira k'a fɔ ale sen ma ye nin na a ma nin waleya in kɛ wa min ye procès fana ye n'o sigira a tɔgɔ la k'o kɛra jɛkulu ni lafasa jɛkulu ni baɲumankɛ jɛkulu caman kɔni farala ɲɔgɔn kan sa yaasa ka se ka Yaya dɛmɛ a ka nin ko in na ko halisa min ye Yaya ale bɛ kaso la collectif min bɛ yen n'o sigilen don a tɔgɔ la sa jɛkulu min bɛ an yɛrɛ fɛ yan n'o ye CNDH ye o ɲɛmaaba Agibu Buhari ale kɔni olu bisimila u nana ka na ɲɛfɔli k'a ye Yaya ka ko la a bɛ se cogo min na ka wuli ka jɔ kɛ Guinekaw fɛ yen Yusuf Touré ni ale ye faso ka cakɛla ye n'ale yɛrɛ ni Musa Dadis gɛrɛla ɲɔgɔn na kosɛbɛ a y'a jira procès senfɛ kununko ko min ye procès min bɛ sera n'o ye 28 septembre procès ye ko ale bɛ se k'a jira k'a fɔ ko nin waati in na ko kamalen tɔgɔ ye ko Joli de koyi Yusuf Touré k'u b'a wele ko Joli ko ale y'a jira k'a fɔ ko min ye capitaine Musa Dadis Camara ye k'a kun y'a ɲini ko ka Tunba faa koyi ko nka ko a ye ko sugu bɛɛ kɛ ko a taara indien dɔ de nɔfɛ ka bɔ magicien dɔ jinamori dɔ de nɔfɛ ka bɔ indikaw fɛ yen ko ka se ka na baara in kɛ ko nka k'o bɛɛ la k'a ma se ka Tunba faa o y'ale ka laseli ye procès la Senegalikaw fɛ yen u ka kunnafoni di gafe min bɛ yen n'u b'a fɔ o ma ko Libération
o y'a yira k'a fɔ ko min ye Senegal ale ni Faransi jamanamaw k'u bɛ kuma na sabula Faransi olu ka avocat denmisɛn dɔ bɛ yen n'u b'a fɔ ko Colin Faye ale kɔni minɛlen don nin waati in na a bɛ kaso la wɔlɔfɔw olu fɛ yen u y'a yira k'a fɔ ko min ye Faransi ni Dakar ye k'olu bɛ ka ɲɔgɔn kuma ɲɔgɔnya o maa in ka ko kan wa fana k'u b'a yira k'a fɔ ko min ye maa in ye n'o ye Faransi muso in ye sa n'a si bɛ san 26 la ko ale kɔni ka ko ani Faransɛ wɛrɛ bɛ yen n'o ye Jean Barako ye ko olu bɛɛ lajɛlen ka ko ye kelen ye k'o fana ye Usumani Sonko ka soronnalidonbaga dɔ ye yaasa sa nin ko in bɛɛ lajɛlen ka se ka faamu ko min ye maa minɛlen ye ko novembre kalo tɛmɛnen salon o tile 17 ale kɔni kun taara yɛrɛ sɔrɔ Cour suprême Sénégalikaw fɛ yen k'a sɔrɔ min ye o kiiritigɛso kelen ye o tun bɛ baara la Usumani Sonko ale ka mandat kan u y'a yira k'a fɔ sa ko fɔlen n'o ye Faransi lafasalikɛba in ye k'u y'a yira k'a fɔ ko a bɛ ka laɲini de bɛ ka kɛ bi yaasa a bɛ se ka bila cogo min na ka taa Sénégalikaw fɛ yen ko n'o tɛ ko a mɛnna kaso la Sénégal kosɛbɛ a bɛ se ka bɔ cogo min na ka taa Faransikaw fɛ yen ko Faransi jamana ɲɛmaaw ale ni wɔlɔfɔw ka jamana ɲɛmaaw b'o o kuma de la Nigériyakaw fɛ yen Tinubu ale kɔni y'a yira k'a fɔ ko a ka minisiri min bɛ yen n'o ɲɛsinnen don fantanya kɛlɛli ma ko k'o gɛn ka bɔ gouvernement na koyi ko sabula ko sɔminkɛla la k'a fɔ ko min ye dollar wari miliyɔn 640 ko a y'o o de soɲɛ ko o dun ye faso ka wari de ye k'o tɛ se ka to yen cogoya si la a ka to o cogoya la ale ka gouvernement kɔnɔ ko Tinubu ko k'a dulon k'a bila kɛrɛfɛ ko kalo 3 ko a da kana don foyi la wa a tɛna se ka minisiri jɔyɔrɔ fana sɔrɔ u ka jamana kɔnɔ o Nigéria kelen in kɔnɔna na sa Tinubu ale y'a yira k'a fɔ ko ale tile kelen da kelen ale ma ŋaniya ta k'a fɔ k'u ka marifatigiw bɛ wuli ka taa Niger badɛbɛ dasi ko wa ko CEDEAO ka laɲini kun don CEDEAO ye kuma min fɔ ni olu bɛɛ lajɛlen jɛkan don ko n'o tɛ ko Nigéria ko ale kɔni sen ma don a la kabako dɔ o bɛ Nigériyakaw fɛ yen Amara ko cɛ dɔ bɛ Nigéria n'o o ye a tɔgɔ ye ko Napolo Apokos a si bɛ san 54 na k'a ye npogotigini nin ye denyɛrɛnin de ye o san 4 k'a ye o de furu décembre kalo tɛmɛnen tile 26 ko muso in yɛrɛ tɔgɔ ye ko Baye Saliya ko o kɛra yɔrɔ min na sa u ka communauté min ma ko AKDI furu in ko a kɛlen ko maa caman de wulila ka mankan ci min ye denmisɛnninw ka lafasajɛkuluw ye fasodenw ka lafasajɛkuluw ka taa fara fɛnw kan ko olu kɔni ye mankan ci fan bɛɛ lajɛlen fɛ k'a fɔ ko nin kɔni nin kanu nin furu in man ka kɛ nin ye maafa furu yɛrɛ de ye ko furu in man ka sigi sen kan ko nka ko maa minnu bɛ yen n'olu ye furu in sigi sen kan k'olu fana welela ko k'u ɲininka koyi ko ɲɛmaaw ko mun de la ko u ye nin di muso somaw n'o ye denyɛrɛnin somaw ye san 4 k'u ko olu ka laada ye koyi k'olu ka laada de y'a yira k'a fɔ k'u ka nin furu in kɛ tancogo la nin kamalen san 50 in ma wa fana ko u ma da o ma koyi denni fitinin yɛrɛ ko waati ni waati ko a bɛ bana a ka bana ti ban pewu ko o de la olu ka laadaw y'a yira k'a fɔ ko k'a di maa min si bɛ san 54 na o san 54 in fana o fana y'a furu o fana ko ale fana sago de ye nin ye koyi ko ale yɛrɛ bɛ nin fɛ ten u ma da o ma koyi u ye denni yɛrɛ wele k'a ɲininka ko mun na ko a sɔnna ka don furu in na dɛ a ko ale ka ko olu dabolo de ye nin ye ko ale kun sara ka kunu ko ale kununen de ye nin ye ko wa ko ale y'a dɔn k'a fɔ ko maa min filɛ nin n'o ye denyɛrɛnin ye sa ko fɔ a k'o de furu ko min ye ko taalen tancogo la ko laadalatigiw ko k'u to yen k'u ka furu kɛ ko nka ko yalama a bɛna kuntalajan sɔrɔ wa nin ko in ɲaaminen don dɛ nin ko ti ban Nigéria ni bɛ n'olu la i bɛ nin ɲɔgɔnna caman de ye Nigériyakaw fɛ yen Somali sebabu olu ka maaw ko kunungo min ye Nations Unies ka pankurun dɔ ye o borokotora o taara bin olu cɛla ye o binnen ye k'u y'o minɛ Bamanci jɛkulu i ka pankuru t'ale bi olu cɛla o tɛ olu ka saraka minɛlen ko Nations Unies bɛ k'a da tulu la k'a da jaba la ko pankuru in tun man ka jigin ye ko sebabu k'a bila u ko petu ko yanwa ayi k'olu bɛ nin minɛ ten Macron ko ale ka premier ministre min n'o ye Elisabeth Borne ye ko Macron kun y'a ɲini a fɛ k'a ka k'u ka wolomasiri tabaw ko olu ka ministre ye ko musokɔrɔba in ko petu k'ale tɛ k'o ye dɛ k'o kuma ka ca Faransikaw ɲɛ b'o ko in de la bi ko o dusuma kasalen don Gaza kɛlɛ hukumu kɔnɔna na sa jumadon ko Nations Unies kɔni ka josariya maaw y'a yira k'a fɔ ko kɛlɛ in ko a ka ban ten ko dɔ kɛra ko nɔn tɛ ko kalo 3 in kɔnɔna na
ko min ye Gaza ye k'a daminɛ 7 octobre la fo kana se nin yɔrɔ in ma k'a kɛra salodon ye koyi n'o ye kaburudon ye Nations Unies secrétaire général adjoint min ɲɛsinnen don adamadenya kow ma o y'a yira k'a fɔ ko fo dɛmɛ ka taa d'u ma ko sabula ko bi ko Israël ye su min bɔ ye k'a bɛ maa 1,200 bɔ k'o ye ni maa min sera k'a dan yɛrɛ dɛ ko min ye denmisɛnninw ye k'olu de ka ca la ko wa ko maa 240 k'olu de talen don otage la nin ko in senfɛ Nations Unies ale ka josariya sɛbɛn min kan ka jɛkulu min kan ka sigi sen kan Afrique du Sud ale ni Maroc tun bɛ kɛlɛ la o ko in nɔfɛ k'a ko tora Maroc ta la koyi Maroc ka ambassadeur bɛ n'o Umar Sinibiri ye ko ale de kɔni sugandira ko yaasa ale ka se ka kɛ conseil de droit de l'homme ye chargé pour que ka se ka bɛn ni kelenya k'o sabati diɲɛ kɔnɔ ale ni josariya k'olu labato ko Maroc de taara ka k'o ye k'a kɛra kalata kungurunin dɔ senfɛ kalata min ni o kɛra dogo la ndolatira kɔrɔ min bɛ yen n'o o ye Hollandekaw ka ndolatira ye n'u b'a fɔ ko Mark Overman ko n'ale kun suspendra u yɛrɛ ka jamana na k'a fɔ k'a sen tɛ ye ndolati ko foyi la sabula k'a tun ye jaw ci ja minnu bɛ cɛ ni musoya kan k'o ci a ndolati ɲɔgɔnw ma ko wa ko FIFA fana ye papier bɔ bi k'a fɔ ko kamalen ko diɲɛ fara lahara kan k'u t'a fɛ a da ka don balontanko kuma na tuguni an ye min sɔrɔ wulada in na ka da aw tulo kan ka kɛ ni an ka bi kunnafoniw ye o ye nin ye an b'a fɔ an ɲɛna n'Ala sɔnna a ma su in na an bɛna débat politique ale sigi nu Togo ale de welelen don M5 RFP tɔgɔ la Sadio Tangara far an ka wuli ni Ala sɔnna a ma nɛgɛ kanɲɛ mana 21 sɔrɔ kunnafoni teliman dɔw an na olu fana fara ɲɔgɔn kan ka da aw tulo kan a k'an bɛn su in na ni Ala n'a kira sɔnna a ma